أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فوليني تنمي الوان مدون بلا ترامبل بغا بلا جلو وقت بالا ني وقت لا اني فم من الله جه كاب مال بيسي سامبه امبا فو دانتا فوليمينا يتنه يه نو وتكلو كليب بغا اني فلاي سامبا فلا اني مبان فلا بي anga mo welele o tayruba nale activité mo chama ba do do bore bu mabel jawra amena na teru manu il faut comment basila wassalatu wassalamu ala rasulillah amalna jalan ko Musa me malien chena muso demsani mabokora me befu Musa kam singa malien fu kanga tungaranga fu Musa kanga jamana nyama ku fu Colonel Asim Goita ka fu Dr. Shogol ko kala mega ko ala ka sengna fiambo ala ka ke apunche herala anga premier ministre intérimaire et porte-parole du gouvernement ministre de l'administration territoriale Ablaye Maïga ka foli dama ka fo dante foli mina Musa ka foko okmana ni ansigle inshallah kanga fans club mo befu fans club mo be ka befu famille Mamadou Diawara la foli baye amde Dar Salam Bamako Krake wala ni parking présent MCA Dala be marko nga fan club présent ani journaliste c'est mou befu donc a fi yara ko yarani nankma eni bara yarani yobu ki fana fo ka taruba fo dante foli mina dabe bara mina fato bara do banyina fe mo shi kana décourager inshallah anambe tagamese kayina pel boko bala jelen fe jerembe 11h mais bi un bitin qui est spécialier parce que en kumbi BG là en boreno anana amena kuma actualité damadonu ka amba yina fe aka share blaka video partager ko sebe taru amba da mena ela kuma mo ko pra gerana wa alaikum salam aya tumu gouvernement e dekada do boka premier ministre la la alora do kera Abdoulaye Maïga ko tamala ka ko premier ministre da banana ko mo ko tabini mo ko est-ce ko ama confirmer mais ça ne serait pas pour la Musa je pense que en situation comme nanya la jani ni ma jani ni ko tama ko ni na ka ko tan ni jadi apa tu mana komersial itu kalau tahu kami nak lagi bola seru kan apa kalau kan ni apa Rampla jadi le transit tahu ada mohon ada tapi kalau dah mana ada mohon macam tu lagi ada mohon lagi ada itu kalau kita borak itu macam oh kamu nak ni dapat mula nanti kita nak cerita ada jalan awal mari tahu Uji ini, sekarang dia di relatif. Ini adalah sama lepas satu tiga. Ini kalau ini kan kita ada berapa jamaah tahu. Karena ini orang menunggu aman. Mana yang kritik konon karena mai, kena mai, lakana mai, soro mai. ate sona je ne mala ni son kayne for my ex ata taru ko yɛrɛ sɔrɔ man dɔgɔ sɔrɔ la donc n'i y'a ye k'a fɔ sɔrɔ tɛ se ka ɲɛ jamana kɔnɔ mais o tɛ jamanadenw bali ka balo kalan fana bɛ se ka kɛ a man ɲi kosɛbɛ kosɛbɛ mais o tɛ jamanadenw bali ka balo
mais n'a tɔ yɛrɛ kɛra an ka Mali 1,240,000 km² ani farangani o yɛrɛ bɛɛ minana na ka na se fo an yɛrɛ ninkun ma donc o de ka jugu ni diɲɛ balaw bɛɛ lajɛlen parce que ni bana y'i minɛ n'i ma sa i bɛ kɛnɛya ni kalanbaliya ni fɛn n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn sécurité de ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ ye quoi bon le fait que sɔrɔsiw wulila k'u tɛgɛ di fasoden jama ma ka na ni yɛlɛma ye Mali kɔnɔ donc o wolola transition na bon transition kun fɔlɔ a va et vient cayara parce que mɔgɔw bɛ adamadenw de lajɛ Mali ko la mais an bɛ problème yɛrɛ min kɔnɔ Musa mɔgɔw t'o lajɛ hali ni volonté b'i la souvent a tɔ bɛ kɛ i n'a fɔ jani ka di ɲamɛ des fois a bɛ kɛ i n'a fɔ jani ka di ɲamɛ mais kɔkuru tɛ sɔn donc baara mun don a ma nɔgɔ maintenant ɲɔgɔn faamuyabaliyaw hali ɲini nɛ n'aw bɛ ɲɔgɔn kan aw bɛ kɛlɛ kuma dɔ la surtout mɔgɔ minnu ka taabolo tɛ kelen politique ko nasira kan u ka taabolo tɛ kelen diinɛ ko nasira kan u ka adamadenya yɛrɛ faamuyali cogo tɛ kelen n'olu farala ɲɔgɔn kan ko kulusi ɲiginɛ ka fisa n'a jɛnɛ ye k'an ka jɛ ka faso kuma bɔ ɲɔgɔn sama-sama tɛ ban kɔnɔna na quoi donc ne b'a bila o cadre kɔnɔna na hali Choguel Kokala Mayiga yɛrɛ delila k'a fɔ a ka discours kɔnɔna na les contradictions sont nécessaires mais il faut pas qu'elles se transforment en antagonisme i m'a faamuya bamananw b'a fɔ de ma ko faden kɛlɛ bɛ sisi nka tɛ mɛnɛ Musa parce que n'i ye maliyɛn kɔnɔ fara foyi tɛ bɔ ni maliyɛn tɛ maintenant depuis rectification daminɛna an donna enjeu wɛrɛw kɔnɔna na o enjeu ninnu ye mun ye ani diɲɛma karila ɲɔgɔn na minnu y'u yɛrɛ kɛ diɲɛma ye plutôt la communauté internationale il faut faire la différence il y a la communauté internationale il y a le monde entier kelenw tɛ u cɛ ka jan ɲɔgɔn na ko jɛgɛjala ni baji donc minnu ko k'olu ye communauté internationale ye le fait que olu yɛrɛ wuli ka jɔ bɛɛ lajɛlen kɛ Mali kɔnɔ sɔrɔ kunda lakana kunda o ma fosi fara anw ka balaw kan a ye dɔ de a ma foyi bɔ a la a ye dɔ de fara a kan donc an y'a yir'u la sisan bana mun b'an na sisan bana in sera an kolo la aw ka fura minnu bɛ n'an bɛ ka taa san 10 a fura ninnu tɛ ka nafa ɲɛ an ka dɔn yɛlɛma ɲama kɔrɔ o yɔrɔ de la a tɔ kɛra da wulila sɔngalama ye donc Faransi ani Faransi ka alliés Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan donc u ye falikurunin da Mali ni maliyɛnw kɔrɔ u bɛ k'an girin à peu près nin y'a kalo 14 ye depuis la rectification donc il faut comprendre que mɔgɔ min b'o o kɛlɛ centre la n'o ye docteur Choguel Kokala Mayiga ye il faut comprendre que adamaden de don adamaden de don a bɛ sɛgɛn comme tout le monde a bɛ se ka bana comme tout le monde mais a fɔra de k'a bɛ taa farila fiɲɛbɔ la TV5 ye reportage dɔ kɛ n'i y'o reportage in lajɛ maloya ko de don quoi parce que olu y'a k'i n'a fɔ a tɛ bilen i n'a fɔ a sara de quoi donc ça c'est la haine o de la n'an y'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ko les médias occidentaux France 24 RFI TV5 n ko média de propagande de don u t'a faamuya alors que a tɔ kɛmɛ bɛ san zonw bɛ ka kule fɛntigi la olu bɛ ka kule anw na k'anw ye propagande su ye k'a sɔrɔ olu de bɛ propagande la mais c'est pas pour rien que lorsque Ukraine ni Russie ka kɛlɛ daminɛna c'est pas pour rien olu yɛrɛ ye Russie ka médias fermé u ka duguw la o donc c'est pour te dire que tubabuw yɛrɛ de b'a yira n na don o don sira filɛ nin ye a ye sira ta indépendance o liberté o démocratie o dignité an y'a mɛn jɔnniw da olu ka mot fabrique kelenw tɛ yan donc n'anw wulila k'an b'o lasegin an yɛrɛ ma u bɛ wuli k'an kɛlɛ donc ça c'est le premier élément deuxième élément an ye parti politique dɔw ka communiqué ye mais le français est clair et net ko repos recommandé de son médecin k'a ka dɔgɔtɔrɔ o y'a yamaruya kan a ka fari lafiɲɛbɔ ten mais an ka parti politique dɔw bɔra ani homme politique dɔw bɔra ka communiqué kɛ ko ala ka nɔgɔya kɛ ko ala ka bana ban pewu jɔn ye bana ko kuma fɔ yan et puis Musa an bɛ kuma kelen f'i ɲɛna il y a 22 millions de Choguel Kokala Mayiga au Mali maintenant oui ka taa asimila fo den mun bɛna wolo bi a bɛɛ ye Choguel Kokala Mayiga ye hakilila kunda taabolo kunda Mali kura nasira kɛlɛ kunda donc c'est u b'a ɲɛna ko les détracteurs la u b'a ɲɛna hali ni Choguel tɛ yen ko an ye kɛlɛ mun daminɛ k'an bɛ segin an kɔ segu kɔ tɛ yen bilen o Lénine b'a fɔ de ma là où nous en sommes soit c'est eux soit c'est nous parce que fɛn dɔw bɛ yen i kana daminɛ n'i y'a daminɛ i bɛ taa jusqu'au bout de ta logique donc Abdoulaye Mayiga Choguel de don
ere Musa ye Shogel ye ne Tayiruba ye Shogel ye hakilila kunda parce que hakilila mun b'u la bi n'o ye ka Mali refonder sous le leadership du colonel Assimi Goïta donc an tɛ segin an kɔ bilen quoi donc Shogel bɛ yen o Shogel tɛ yen o Shogel ka œuvre mɔgɔ si tɛ se k'o détricoter Shogel bɛ yen o Shogel tɛ yen o an bɛ kɛlɛ mun na bi mɔgɔ si tɛ se k'an lasegin kɔ mais ni dakun bi mɔgɔ mun ni Shogel ko kala Maïga ka personne cɛ aw bonne chance parce que c'est là où ils vont se tromper o Abdoulaye Maïga yɛrɛ yani premier ministre ka segin ka n'a ka place ta en bonne et due forme Abdoulaye Maïga bɛna ko da o k'ale garankɛ to da bagolo kan ne ko le mot je répète Johnny y'o créé Johnny y'o don Mali dictionnaire kɔnɔna na je répète Johnny y'o don jargon politique kɔnɔna na Mali kɔnɔ ani diɲɛ kɔnɔ donc c'est pour te dire que cɛ fari Sikaso Kenestar Sikaso orchestre kun bɛ dɔnkili da cɛ fariya de siya ye kɛnɛdugu fanga kun ye fan cɛ fariya de siya ye dɔ de sara dɔ yɛrɛ ye wolola an b'o de la bi donc Shogel ye cɛ fari ye ni Shogel tɛ a ɲɔgɔnna ma miliyɔn 2 de bɛ yen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan pour que Mali kura ka sigi an ka dignité ka restaurer an ka indépendance ka restaurer donc ka taa débat fondé débat kɛ Shogel ka kɛnɛ a man kɛnɛ a bɛ yan fɛ a ti yan fɛ a bɛ se ka kuma a tɛ se ka kuma a bɛ repos la a tɛ repos la ça c'est des détails o ye diversion de ye mɔgɔw ka bɔ o kɔnɔna na an ka bɔ o kɔnɔna na Shogel ko kala Maïga a bɛ ka reposer n'a lafiyara don min na ni médecin y'a dɔn don min na k'a fɔ bi bi in na a ka capacité physique b'a permettre ka segin ka n'a ka baara kɛ médecin b'o a ka avis dɔ la donc yan'o don cɛ restons unis front commun derrière la transition. Merci Tayiruba an bɛna Bubu Mabel fan fɛ Bubu an y'a ye k'a fɔ 18 août i bɛ ka fanga a dafirila en 18 août 2022 o fana tɛmɛna ni tile damadɔni ye bi mɔgɔ caman b'a la ka ɲininkali kɛ ko yala transition a sigira a bilan ye jumɛn ye i ye bilan dɔ fɔ mais mɔgɔw b'a la ka ɲininkali ko yala o dɔrɔn de y'a ka bilan ye wa ou bien bilan wɛrɛ jumɛn bɛ yen nɔ ni bilan min bɛ yen nɔ fɔlɔ an ka sɔrɔ ka don a tɔ détails la. Musa ne ye bilan fɔ e ye o mais n bɛ se ka dɔɔni fɔ dɔrɔn bi ne jateminɛ kɛ Mali kun ye jɔyɔrɔ fɛn fɛn perdu avec la transition Mali a bɛɛ récupéré a fɔlɔfɔlɔ ye min ye Mali kun ye jɔyɔrɔ fɔlɔ ye coton na Mali kun bɔra o la mais bi avec la transition Mali y'o récupéré Mali kun balo sira fɛ Mali ye jɔyɔrɔ belebele sɔrɔ balo sira fɛ fɛn min ye armée sira fɛ Mali kɛra o tuma na armée supersonique bɛ Mali bolo fɔlɔfɔlɔ fɛn tun bɛ Mali bolo a tun bɛ fɔ ko armure tɛ dɔwɛrɛ o ye boloɲɛ kelen armée de mais bi armée de bɛ Mali bolo Musa n bɛna maliyɛnw hakili lajigin fɛn dɔ la an bɛ to k'a fɔ sɔn ko fɛn min ye Assimi ye Modibo Keyita tiɲɛ mɔgɔw b'a miiri ko tanunikan don ou bien an bɛ ka nɛnjan kuma fɔ Modibo Keyita bɛ taabolo min b'a la ka Mali kɛ a yɛrɛ Mali ka souveraineté Assimi ka kɛlɛ bɛ tali ko la et puis ala kun ye premier ministre dɔ de kun di Musa Tarawele ma n'o ye Kisima Dungara ye ala y'o ɲɔgɔnna de di Assimi fana ma n'o ye Sadio Kamara a bɛ bɔ Nara Kisima Dungara bɛ bɔ Nara Kisima kun ye Naraka de donc n'an bɔ i bɛ k'a fɔ Sadio bɛ ka taa Irigile la cogo min na ka taa minɛn ɲini Kisima fana kun bɛ Musa bolo tan de ale kun bɛ armée ka besoin identifier a bɛ taa minɛn ɲumanw ɲini ka na an ni Irisi ka bolo di ɲɔgɔn ma Kisima ka wulikajɔ belebele b'a la donc bi ninnu nacogo ni sisan cɛ plus de 40 avions sans compter maintenant plus d'un millier de véhicules de combat. Donc, n ti n da don o bilan ko fɛn na mais fɛn bɛ bilan jɛ an k'o fɔ parce que kuma bɛ an bɛ ka bilan fɔ mais mun de ye transition jɛ bi mun de ye transition jɛ bi fɛn fila o fɔlɔfɔlɔ ye mun ye il faut qu'il y ait une réforme de la justice parce que bi an bɛ ka fɛn fɛn ɲini Faransi communauté internationale États-Unis en tant que an ma justice réformée justice min bɛ bɛn maliyɛnw ka hakilina ma an k'a bila an kunna k'a fɔ toujours Faransi bɛ segin ka na an ka jamana kɔnɔ ça va n'a ye Faransi gɛn n'an ma se ka injustice kɛlɛ n'an ma corruption kɛlɛ an k'a bila an kunna Faransi ma deli ka na fɔ fana k'a bɛ sonyɛli tubabu tɛ sonyɛli kɛ tubabu la koyi tubabu bɛna sonyɛli kɛ anw fɛ yen de wa tubabu tɛ bolo k'an ka fɛn ta dɛ tubabu bɛ an yɛrɛ de
an ka to k'an bolofɛn suɲɛ dɛ tubabu b'an dɛmɛ k'an bolofɛn suɲɛ de la donc ni kun y'a ne kɛ Asimi ye yanni ne ka mɔgɔ gɛn fɔlɔ ne ka baara fɔlɔ-fɔlɔ ye mun ye o de ye ka sariya kɛ bɛɛ dama kan ka sariya la adamadenw ka baga ma fɛn fila o kɛlen bɛ ka maliyɛnw degun bi forobafɛn lakanalen tɛ maliyɛn k'a dɔn hakɛ ka sabati forobafɛn ka lakana hakɛw ka sabati forobafɛn ka lakana ɲɛ bɛ nin fila la tubabu ye diɲɛ mara ni nin fila de tubabu la u bɛ kulonkɛ fɛn bɛɛ la f'u ka hakɛ tɔw tɛ kulonkɛ u ka hakɛ la bi an bɛ ka fɔ tubabu minnu ma k'u ka taa hali n'u taara bi an ka jija an ka ɲɔgɔn ka hakɛ d'a ma ni gouvernement ye layidu mun ta a k'a dafa bɛɛ ka damakaya kiri la bɛɛ ka se k'i yɛrɛ kiri fɛnɛ kɔnɔ Musa an bɛ ka jamana dan Bamakɔ dɔrɔn ma n'an taara burusi kɔnɔ maliyɛnw tɔɲɔnen don maliyɛn tɔɲɔnen don an k'an profiter an k'a fɔ Asimi ye mɔgɔ n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ i bɛ kuma tiɲɛ fɔ a ye n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ degun mun bɛ yen i b'a fɔ a ye transition ka bilan bi na n'i taara burusi kɔnɔ n'i taara togodaw la taabolo kɔrɔ min bɛ yen hali sini o de bɛ yen hali sini 40 tɛ 350 ye dɛ maliyɛn tɛ 40 sɔrɔ 350 dɛ hali sini mɔgɔw bɛ jɔ sirakun na ka dɔɔni minɛ mɔgɔw la hali sini yugurugu kelen bɛ taabolo min i b'a ko kɔrɔlen bɛ cogo min donc n'an bɛ se ministres k'a lajɛ u ka jigin terrain kan u ka taa maliyɛnw lamɛn CNT éléments commission parlementaire minnu bɛ yen u ka jigin u ka taa maliyɛnw lamɛn n'a fɔra ko CNT c'est un organe législatif a man k'i sigi ten k'a fɔ k'a b'a dan mɔgɔ wele dɔrɔn ma commission ka jigin u ka taa baarakɛyɔrɔ la u ka taa maliyɛnw lamɛn walahi u ka taa maliyɛnw lamɛn u ka taa maliyɛnw lamɛn maliyɛnw bɛ yɔrɔ min na ko bi est ce que b'a kalama dans le coin de brousse maliyɛn degunnen don maliyɛn degunnen don Musa sa maliyɛn degunnen don donc ni fɛn bɛ transition jɛ bi ne bɛ se k'a fɔ o ye foroba hakɛ ale ni o kumana forobafɛn bonyali ale ni adamaden ka hakɛ o ka di an k'an si ɲɔgɔn ye a tɛ foyi tiɲɛ bi n'an ma tiɲɛ fɔ ɲɔgɔn ɲɛna an bɛ tila ka taa tiɲɛ kelen bɛ tila ka kɔn ka tila ka na ni révolution wɛrɛ ye f'an ka sɔn o de ma tiɲɛ ye tiɲɛ di donc k'a fɔ n bɛ transition ministre ye ko san 2 dira Asimi ma san 2 ma di gouvernement ma dɛ san 2 dira Asimi de ma donc ni yɔrɔ minnu man ɲi u ka yɛlɛma joona ni yɔrɔ minnu man ɲi u ka yɛlɛma joona ni faso baaraw bɛ cogo min na ale ni yurugu min bɛ sen na nin hali kɔsa na chauffeur bɔra ka fɔ grève la mais an k'an si ɲɔgɔn ye n'a fɔra IBK taara IBK tɛ yen bilen kati ɲɛna ko bɛ jɔn bolo Jean-Yves Le Drian n'a den de kun ka di n'a ta ale ni passeport passeport ko ta k'a k'a sago ye mais n'a ma ɲɛ an wulila ka plainte don ka fɔ Jean-Yves Le Drian n'a den k'o gɛnna ka taa mais mun na an tɛ courage sɔrɔ ka passeport ani carte d'identité bɔ ɲɔgɔn na mais an k'an si ɲɔgɔn ye ni kuma dɔw bɛ yen kuma dɔw la an k'a fɔ an bɛ maliyɛnw ka baara de la o an bɛ fɛ ka soutenir o ye tiɲɛ mais fɛn min bɛ yen n'a ma ɲɛ an k'an sin k'o fana fɔ bibi na maliyɛn kan ka ja jɔ maliyɛn man ka siran barisabula an bɛ jɛnɛ fɛn dɔ kɔ mɔgɔw bolo k'a fɔ ko ka armée soutenir fɔlɔ-fɔlɔ ka justice soutenir a tant que mɔgɔw ma ja jɔ justice ɲɛ k'a da justice la mɔgɔ tɛ da sɔrɔsikɛ la ka taa kuma f'a ye fo mɔgɔ ka da juge la fɔlɔ ni mɔgɔ dara juge la i bɛ da polisikɛ la n'i dara juge la i bɛ da gendarmekɛ la n'i dara juge la i bɛ da foroba baarakɛla bɛɛ la donc maa minnu bɛ yen n'u ma kalan n'u bɛ togodaw la a y'u ka hakɛ sigi u ma walahi an k'u ka hakɛ sigi u ma hali bi papier bɛ tali yuruguyurugu min na a bɛ sen na dɛ k'a fɔ Asimi ye papier yuruguyurugu ta a bɛ sen na carte nina bi a kan ka supprimer n'a ma supprimer a kan ka suspend pour le moment parce que an bɛ ka tɔɲɔ kɛ ni yɔrɔ dɔ ye an k'an sin k'a fɔ tɔɲɔ don cogo di don min na ka di ne ko projet bɛ na Musa o don u taara mɔgɔw ta carré kɔnɔ comme agent de saisie u kun tɛ saisie la u tɛ tapeli la u tɛ foyi la u ye mɔgɔw ka information sɛbɛn ni erreur ye mais o ye mɔgɔw de nɔ ye a bɛ ka fɔ ko mɔgɔw bɛ fɛ ka dɔ tigɛ ka b'u si la o ye tiɲɛ mais agent de saisie minnu ye mɔgɔw ka données saisie avec des horaires o ye jɔn nɔ ye mɔgɔ dɔw bɛ yen u ye rectification ɲini plus de 5 ans dɔw 4 ans Musa an ka tiɲɛ Ala la sa maliyɛn man ka segin ka papier nɔfɛ sa fɛn min nana lafiya de kama n'a tɛ lafiya ka bɔ yen il faut que transition ka courage sɔrɔ n'a ɲɔgɔnnaw de la n'a ma ɲɛ an jɛra ka Faransi gɛn ka MINUSMA lajɔ ka sisa min jɔ Ala kana an dɛsɛ ka degun ta ka bɔ maliyɛn fantandenw kan jeune joli bɛ yen bi min bɛ fɛ ka concours kɛ a dɛsɛ don k'a kɛ carte nina bolo ils sont aptes an kana fɔ an bɛ transition nɛgɛn k'a fɔ k'an bɛ
yɔrɔ dɔw bɛ yen k'o tiɲɛ dogo maliyɛn tɔɲɔlen don katinina ko la maliyɛn tɔɲɔlen don passeport ko la a dun maliyɛnw ma tɛmɛ dɔwɛrɛ la dɛ a complot dilanna régime min binna o ni faransi de tun y'a complot kɛ contre la diaspora malienne ne tɛ sɛgɛn a fɔli la maliyɛnw kan k'a dɔn k'a fɔ mali transition ni mɔgɔ kan ka hinɛ tunkaranko la transition kan ka hinɛ tunkaranko la maliyɛn caman ye ji ta ka ba tigɛ ka taa ka nin dingɛba in bɛɛ kɛ maliyɛnw bɛ bi u ka titre de séjour b'u bolo maliyɛn tɛ jɔ tubabula papier sɔrɔli la fo passeport mais an kana sɔn o ma ne bolo bi an man ka sɔn o ma ni transition man ka sɔn nin tɔɔrɔ ka k'ale ɲɛna diaspora de ye Choguel bɛ yen bi ni ala ye Choguel ɲuman na k'a singana diaspora de ye Choguel dɛmɛ ka kɛlɛ la M5 kɛlɛ la bi tɔɔrɔ min bɛ diaspora kan bi o ye carte ɲinan ye ani passeport an man ka to bi an ka diaspora ka ɲani nin na Musa ni défaut bɛ transition na o don ni défaut bɛ transition na défaut filanan ye mun ye o ye yuruguyurugu ye Assimi kana fɔ k'a b'a sigi k'a fɔ k'a bɛ yuruguyurugu lajɛ a ka mɔgɔw bila ka jigin ka taa yuruguyurugu kɛlɛ parce que a tɛŋɛ a bɛ fonctionnaire de l'état dɔw kunna ko mɔgɔ tɛ n'u contrôler fɛn min y'u jɛ u b'a kɛ fɛn bɛ se ka to rapport ma o le ministre de la justice ne b'a ɲini a fɛ a ka taa